ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14 a fɔ Emicom SARL. aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kibaruya siraw bɛɛ lajɛlen na aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni juillet kalo tile fɔlɔ in ye san 2026 an ka kibaruya la kumaba dɔ bɛna tali kɛ furusa mun ni o kɛra Faransi jamana ni Burkina Faso jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sera koɲɛw diplomasi ko o furusaw ani AES jamana bɛɛ lajɛlen ka jɛɲɔgɔnya diplomatiquement ko nin ye dan siri o bɛɛ lajɛlen la ɲɔgɔn fɛ. An ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye mobili caman ni o ye civil ka mobili ye ka olu tɔpɔtɔ ka bɔ Kayi ka na fɔ Bamakɔ kɔnɔna la wulikajɔ o kɔnɔna la mun ni a ye maaw sewa ka o la nisɔndiya kosɛbɛ. An ka ministre min ka caw ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ma Aluseni Sanu a yɛrɛ k'a fɔ ko mobili plaki 10 o bolili tɛ daga bilen bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ mobilitigiw ka se ka t'u ka plakiw bila en jour. Marabolo kɔnɔ kibaru na tan an yuwaru kɔ fɛnɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na ko sogoko gɛlɛya bɛ yen ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko moto co farakata mankanba ko bolu bɛɛ lajɛlen o tɛ daga nin waati in na kɔkan kibaru na tan ni an ye diɲɛ seri naani tɔnba Nations Unies y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna dollar wari miliyari 3 ko o de bila Ebola bana o kɛlɛli kama Detroit Dormuzi ko ka a ko lajɛ jan minnu tun bɛ ni o ye minnu ye ka o labɔ Iran kɛmi k'a yɛrɛ k'a fɔ ale ni maa si tɛ o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara min kan sɔnni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw bisimila. Faransi jamana ni AES ka jɛɲɔgɔnyaw o bɔrɔtɔra bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama kɔsada in na Burkina Faso jamana ɲɛmaaw olu ye hakilina ta k'a fɔ k'u ni Faransi jamana ka diplomasi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ko a bɛɛ lajɛlen jɔra ani politiki ko o sira bɛɛ lajɛlen na jateminɛlikɛlaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛn bɛ furusa de ye Faransi jamana ani AES jamana bɛɛ lajɛlen ka jɛɲɔgɔnyaw ko o ban bawo ko n'i y'a jateminɛ a bɛ waati jan bɔ Faransi jamana ni farafina tilebiyanfɛ jamanaw caman bɛ yen nɔ jango AES jamana sabaw u si tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ jateminɛkɛlaw yɛrɛ k'a fɔ jango ali nana ni ale ye kiiritigilama ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ kura ye nin ɲɛda kura ye mun bɛ ka don politiki ko bunakun kan AES jamana o ɲɛma saba mun kɛn bɛ ka wulikajɔ boloda yaasa ka se k'u ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye ka o sinsin ko nin bɛ ɲɛda kura don o la Faransi jamana tun bɛ ka a laɲini ka tɛgɛ tintinin mun kɛ farafina jamanaw kan
ali nana ka kɔrɔfɔw la ko nin ye fu siri o la bawo ko Amina ko ani hakilina ni ŋaniya mun bɛ AES jamana ɲɛmaa sababu la o t'a to jamana si bɛ se ka n'a fɔ k'i bɛna i tinti AES jamanaw kan jango u b'a fɔ min ma ko ingérence k'i da don jamana koɲɛw la k'a sɔrɔ jamanaw tɛ fɛ e ka da don ko mun na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen nin banna ko nin ye ɲɛda kura ye géopolitique ko bunakun kan jamana ni ɲɔgɔn cɛ sira ko bunakun kan cɛncɛn ka fuga jamanaw ni o ye sayali ye AES kɔni ta bɛɛ lajɛlen k'a fɔ o banna pepewu nka ko nin ko in a bɛ se ka sama ka taa hali jamana wɛrɛw la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka AES jamana ka siraw ta jateminɛlikɛlaw ka fɔ la ka ko nin waati in na Mali, Niger, Burkina Faso u ye hakilina kura mun ta cogo si de la u tɛna sɔn Faransi ka jɔnya ma wa baaraɲɔgɔnyaw bannen kɔta ni o ye o ɲɔgɔn cɛ siraw ye wa nafolo mun bɛ yen ni farafina jamana caman bɛ a dun ni o ye faranseba fa ye Faransi ka wari ko o fana ko bɛ don nataw la maa bɛ se k'a fɔ ko o faransɛ fa in nin bɛna fu siri o fana la bawo ko baaraw bɛ ka taa cogo min na siraw bɛ ka kɛ cogo min na bɛɛ bɛ se k'a ye k'a fɔ n'a tora o cogo la don nataw la kɛlɛ bɛna ɲɛsin nin nafolo kofɔlen de ma o bɛ sɔn ka kɛ furusa kudayi ye AES jamanaw ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an ka cɛfini tabaw ka baara n'u ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye maaw tɔpɔtɔ ka u escorter Kayi ani Bamako sira la ka sanga ni waati in ye ni Bamancɛ walijɔ kɛlɛtigɛlamaw b'a ɲini k'u bɛ taa jan da maa nana masumalo ɲɛ ala ni an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la ko k'a daminɛ juin kalo tile 23 ka taa se a tile 29 ma an ka finitigilakaw ye escorte ba kɛ ka maa nana masumalenw olu ka mobiliw ka u tɔpɔtɔ ka u lakana ka na se Bamako kɔnɔna la nɔ ko a daminɛna mobili 540 u ye olu de lakɔlɔsi ka bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ ka na Sandare wa o waati kelen na fɛnɛ kulu wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu ye a kunbɛn jɛma ka bɔ juin kalo tile 23 la ka o mobili ninnu kɔn u ka convoi kulubaw ka olu fana lakɔlɔsi k'u lakana fo kana se Bamako kɔnɔna la nɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw nin waati in na ko wolomasiri tabaw u dagalen de don dancɛw bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka baaraw kɛ su ni tile yaasa ka se ka lakanako ka sinsin ko k'a bɔ Sebabugu ka taa se Kuala Jijeni, Kolokani, Kati kana se Bamako kɔnɔna la nɔ ni sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka larawi bi kosɛbɛ maa mun mana kitakaw ka tubolo o lajɛ bi ni o y'u ka kungo bolo ye ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyalen bɛ kosɛbɛ wa ko nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa malidenw bɛ se ka lafiya o jaabi dɔ de ye ka maa nana masumalenw ni o ye population civile ye maaw ni u bololafɛnw ka lakana maaw ka se ka u seyɔrɔw ka olu lasɔrɔ an ka sɔrɔko minisiri Aluseni Sanu a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko k'a daminɛ juin kalo tile 30 la baaraw daminɛna mobili plaki 10 foyi kana boli Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kabi nin waati in na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka dédoyements kɛra ni plakiw ma bɔ u ka wuli joona ka se ka t'u ka plaki kow ɲɛɲini walima maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka plakiw yɛrɛ ma deli ka bɔ yɛrɛ u ka baaraw kɛ ka se ka taa o kɛ minisiri ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka nɔgɔya kɛ sira dɔ fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i bila sariya kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin cikan kɔnɔ ko mobili minnu bɛ yen nɔ minnu ni u san wari ka fara a dédommagement wari kan a tɛ miliyɔn 30 bɔ u kɛn bɛ ka nɔgɔya kɛ olu ye ka san kelen bɛɛ lajɛlen di u ma minnu ma deli ka plaki ta yɛrɛ u ka se ka taa o kɔnɔna la ka t'u ka plakiw ta wa jamana ɲɛmaayaso bɛ dɔ ta u ka wari la ka se ka nɔgɔya kɛ u ye yaasa u bɛ se ka taa plakiw ta wa ko maa minnu fana bɛ yen nɔ minnu delila ka sɛbɛnni kɛ ni mun ka mobili sɛbɛn furaw ma bɔ fɔlɔ ni dɔw y'a enregistré ka sɔrɔ u ka plaki ma bɔ fɔlɔ ko o maaw u ye enregistrement mun kɛ o baaraw bɛ to sen na u b'a laɲini de ka taa plaki ɲini sisan nɔ u delila ka enregistrement mun kɛ ko sisan nɔ musaka dɔw bɛ ta ka bɔ u ye ni o dɔw bɛ tali kɛ u ka enregistrement kɛtɔ la u tun bɛ musaka ni mun sara ni o dɔw bɛ tali kɛ tɛnburu frais d'enregistrement ma ko o bɛɛ lajɛlen o bɛ ta jamana ɲɛmaaw fɛ k'o kɛ sababu ye ka se ka maaw galabu foni ka bɛɛ lajɛlen ka ko nɔgɔyaw bolo maaw ka se ka taa u ka sɛbɛn furaw ta nka maa minnu bɛ ni olu ma deli ka plaki ta olu bɛ nafolo sara wa mobili minnu yɛrɛ bɛ ni olu tɛ miliyɔn 30 bɔ ko nɔgɔya da bɛna kɛ olu ye
ko yaasa lakana fɛlɛ mun ni an ka jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'a bila sen kan bɛɛ lajɛlen ka se ka t'i ka bolimafɛn ka a bugunatigɛ wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ terrain kan yaasa ka juguw kɛlɛ a ye mɛn k'a fɔ mobili plaki 10 kuma dɔw la a nafa ka bon a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn mun ye lakanabaliya ka o ɲɛɲɛ kosɛbɛ ko yaasa lakana fɛlɛko ka o sira bɔ ka o baaraw sinsin o de la ni hakilina in taara an ka jamana ɲɛmaaso fɛ ka tɛmɛ sɔrɔko minisiriso fɛ douane maaw ye wulikajɔ kɛ senukaw bara ka taa u tɛgɛ da furakisɛ minnu b'a wele ko tramadɔli o comprimé ba 80 ɲɔngo kan douane ka wulikajɔ la o yɛrɛ k'a fɔ ko u ka sɛgɛsɛgɛli sira minnu bɛ yen ni o ye renseignement ye olu ka kunnafoli ɲɛnɛmaw de kɔnɔna la douane ye nin wulikajɔ in kɛ ka taa u tɛgɛ da mɔbili dɔ kan ko in kɛra ka sanga ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 ye douane ɲɛmaaso ka fɔ la ko sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 4 waati douane maaw ka larawiliw u ye mɔbili dɔ de ye sigana kɛnbɛ mɔbili mun na u ye o mɔbili lajɔ ni kari kun don ka a larawi ka sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔ u taara nin furakisɛ ye tramadɔli mun ni furakisɛ jugu don ka a camanba dasilen sɔrɔ mɔbili in kɔnɔna la douane maaw yɛrɛ k'a fɔ u ye mɔbili in ka a lajɔ wa fɛn mun ye maa fɛn fɛn tun bɛ a kɔnɔna la siga kɛn bɛ maa mun na nin waati in na u kan ka bila ka taa yɔrɔ min na u bɛ bila ka taa yaasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka se ka a ko tɔ ɲɛɲini nka ko fɛn mun ye nin furakisɛ hakɛ in ye a dagosi kun ka bon kosɛbɛ nin bɛ don douane ka wulikajɔ kɔnɔna la u bɛ ka baara min kɛ ko yaasa ka se ka minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ani fo ka taa se furakisɛ jugu ni a ɲɔngo ka olu donni ka o kɛlɛ an ka jamana ni Ameriki jamana ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ Ameriki jamana lasigiden so o kɔnɔna la ka sanga ni Ameriki lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye Arachna Korene ale ka welelikan ye ka sanga ni u ka jɛlajɛba mun ni u y'a kɛ juin kalo tile 30 Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni a ta ko 250 o de kun don ko o de la a ka kan Mali ye Ameriki jamana baarakɛɲɔgɔn ye an bɛ baaraɲɔgɔnyaw la teeraw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa jɛɲɔgɔnyaw sabatilenw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la an ka minisiri ni o ye kɔkancaw minisiri ye a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma bawo ko jamana ninnu kabi gale kabi kurukanfuga waatiw an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen u ye jɛɲɔgɔnya ɲumanw de sɔrɔ wa jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bonya kɔnɔna la i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka hakilina mun ta k'a fɔ an bɛ diɲɛ bɛɛ bɛ se ka baara kɛ nka baaraw ka kɛ ni jɛlenya ye a kana kɛ dabiri ye wa ko o baaraw de kɔnɔ o ɲɔgɔn bonya de kɔnɔ ani Ameriki jamana ka siraw o bɛɛ lajɛlen tacogo o ka ɲi nafoloko sira fɛ ani fo ka taa se jagoko ani sira caman kɔnɔna la bi jɛɲɔgɔnyaw la ani Ameriki jamana bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Abdoulaye Diop yɛrɛ k'a fɔ wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ labɛn bɛ ka se ka o jɛɲɔgɔnyaw ka o kologiriya wa ko AES jamana fɛnɛ o ni Ameriki jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sira caman kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ wa ko jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔ foyi t'a la a bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la bɛɛ ka nafa bɛ sɔrɔ cogo min na ko baara bɛ ka kɛ o de kɔnɔna la kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa n'an ka kibaruya tɔw ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Sigasokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni siraba lakana dɔgɔkun o ye mun hakilina tara Anazɛri maaw fɛ a bolofara min bɛ Sigaso u ye wulikajɔw boloda maa mun kɛn bɛ ka taa u ka mɔbiliw k'u lajɔ foroba yɔrɔw la ko ka o labɔ yen
ka sanga ni kumakun ye ni o ye o ka ni dɔgɔkun ta ko 22 ye ɛrɛmɛ k'a fɔ yɔrɔ mun na ni maa man ka jɔ yen nɔ ko occupation anarchique ko ka se ka olu labɔ yen foroba siraw o ka labila yaasa circulation bɛ se ka fɛrɛ cogo min na ni baara in kɛra marabolo ɲɛmaaw mairie ani fo ka taa se polisiw ani fo ka taa se anazɛri mun bɛ yen nɔ minisiriso ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen farame ɲɔgɔn kan ka se ka dɔgɔkun in baaraw ka a laɲɛnamaya yuwarukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ u fɛ yen nɔ ka fara jɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan bawo ni waati in na ko sogo kilo bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 550 ni 50 la ko ka sɔrɔ kuma dɔw la a bɔra 550 ni 50 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 600 la ko nin ka sanga ni nin ye olu kuma deli ka na ɲɔgɔn sɔngɔ yɛlɛ ye tantɔn ka ɲɛsin sogo ma hali ka ja jɛgɛ fɛnɛ o yɛlɛlen don siratigɛ de la k'u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan maaw mago jɔ ni dala dumuni fɛn minnu na kosɛbɛ a sɔngɔ ka se ka jigi Kayi marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ a tɛ daga maa si ka co farakata co mankanba ka o boli Kayikaw fɛ yen nɔ hakilina in taara mairie de fɛ mairie yɛrɛ k'a fɔ Kayi kɔnɔna la bi maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye sifinnakaw ye moto min b'u bolo n'u bɛ a co sɔgɔ ko co farakata ni a ɲɔngo ko nin waati in na a man daga maa si ka o n'a mankanbaw ka o boli jango sufɛla waatiw su fara tile kan a man ka kɛ yɛrɛ kuma tɛ sufɛla ma bawo ko a bɛ kɛ sababu ye kuma dɔ la ka maaw siran ka maaw yirayira o ye wulikajɔ ni fɛla ye mairie maaw fɛ ka se ka basigi ka a sinsin bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ kɛnɛya tigilamaaw ye sange sulen sosofagalanji la ka o dili daminɛ u ka kɛnɛyaso la ko a campagne mun ni u y'a kɛ juin kalo tile 30 o kɛra a daminɛ ye ko ka a di maaw ma fufulaki yaasa maaw bɛ se ka kisi ka bɔ sumaya bana o ma bawo an bɛ samiya la sumaya bana fanga bɛ bonya kosɛbɛ o siratigɛ la ko tilani bɛ to senna fo ka taa se juin kalo tile 5 ma a bɛ tilan ka don du kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na jango denmisɛn buruburu ni denyɛrɛninw olu mun ni soso kinda ka bana ka jugu olu ma kosɛbɛ ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka o kɛnɛya ko ka sinsin kucalakaw fɛ yen nɔ moto minnu bɛ yen nɔ ni plaki kan ka kɛ a la ni immatriculation o baaraw daminɛnen don ko maaw ka se ka t'o baara kɛ ka sanga ni juin kalo tile 25 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛbɛnfura minnu donna plaki ɲini kama ko sɛbɛnfura 750 ani 50 ka sanga ni juin kalo tile 25 ye moto sen fila ni moto sen sabaw ko maaw bɔn bɛ ka se ka taa u ka sɛbɛnfuraw ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka plaki maa kɔnɔ o siratigɛ de la ko welekan bɔra kucalakaw u y'a faamu marabolo ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ jama taabolo bɛ ka taa cogo min na a ye u munafa dɔɔni nka halisa u b'a ɲini maaw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ni jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye ka se ka t'u ka plaki ɲini ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen bila sariya kɔnɔna la fɛn min ye anazɛri maaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna ye dɔgɔkun kelen mun taara k'a kɛ lakanako baara kan Kayikaw fɛ yen nɔ wulikajɔw kɛra maa mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ t'u ka mɔbiliw jɔ foroba yɔrɔw la ko ka se ka o bɛɛ lajɛlen ka o ta ka bɔ yen nɔ ka sanga ni sɛmɛni mun n'u y'a ta ka kɛ siraba lakanako ye a ta ko 22 ko bɛɛ lajɛlen ka siraba sariyaw ka olu labato maa minnu yɛrɛ k'a fɔ u ka mɔbiliw jɔn bɛ foroba yɔrɔw la sɛbɛnfuraw kɛra u la ka yɛrɛ k'a fɔ u jɔn bɛ yɔrɔ min na o n'a ma kan wa ko ɲangini mun ni u n'a ka kan u bɛ o ɲangini bere sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ kɛba an bɛ taa e fan fɛ sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
n'an taara an ka kɔkan kibaruya kɔnɔna la diɲɛ siranani tɔnba Nations Unies yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ na nafolo bila kasabi mun bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 3 ni kɔ la ka o kɛ ka Ebola bana kɛlɛ jango farafinna gun kan. Nations Unies yɛrɛ k'a fɔ ko banakisɛ in a bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ jango farafinna caman yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Congo RDC kɔnɔna la Ebola bana a ɲɔ ɲɛrɛ kosɛbɛ o siratigɛ de la ko kɛnɛya tigilamaaw olu ka jɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni musaka bɛ bila sen kan jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu ka sɔrɔ fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ d'u ma u ka kisi ka bɔ ni banakisɛ in kɔlɔlɔw ma. Egypte jamana kɔnɔna la sifinnaka maa 9 olu de nin tora moto katakanitigi dɔ sen 3 olu ka fɛn fɛ bawo a ye sira de bila ka Kelegu ka taa se sifinnaka ninnu ma ko Egypte u ka tu kɔnɔnaw la maa minnu bɛ u bɛ taa foro kɔnɔnaw la kosɛbɛ moto sen 3 u bɛ u boli kosɛbɛ ka t'u ka minɛnw ta ko ka o to o dɔ de la jida kɛrɛfɛ bɔgɔ ka muɲamuɲa bɔgɔ ɲingilen kɔ ko mototigi a Kelegula ka taa se sifinnaka ninnu ma ka se ka sifinnaka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na o siratigɛ de la ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛna bila sen kan ka se ka sira ninnu lajɛ jidafɛ siraw ka u bɔgɔw bɔ u la walima ka u geren cogo la cogo min na nin n'a ɲɔgɔnko walo u bɛ se ka kɛlɛ. Zimbabwe wasabulon u ye sariya dɔ ta sariya mun ni o bɛ dɔ fara jamanakuntigi ka fanga waatiw kan san 2 bɛ fara a kan ni sariya kura in bilala sen kan masadenw yɛrɛ k'a fɔ ko ni yɛlɛma mun filɛ nin ye a bɛ waati jan bɔ u kun kɛn bɛ ka hakilinaw ta nka ko bolonɔ tun ma bila a la fɔlɔ nka nin waati in na ko wasadenw sɔnna a ma a tɔ tora jamanakuntigi de ka bolonɔ bila sɛbɛnfura in na sɛbɛnfura ka se ka bila baaraw la ka lawaleya. Congo RDC jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko bamanan walijugukɛla tigilama mun bɛ yen nɔ ni o ye AFC M23 ye ni a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko olu Congo tun bɛ ka bolo ɲɛsin Uranda de ma don tɛmɛnenw kosɛbɛ ko Uranda bɛ ka ni maa ninnu dɛmɛ nka ko jateminɛlikɛlaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bi ni o ye expertw ye ko ja Congo jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Joseph Kabila ye u kɛn bɛ ka jalaki bin ale de kan ko a nɔ bɛ ka nin kulu marifatigi ninnu k'u kɔkɔrɔma don jateminɛlikɛla min yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen na o y'a ye k'a fɔ Uranda dɔrɔn tɛ jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ de tɛgɛ bɛ nin kulu marifatigi ninnu bolo ka u dɛmɛ ani k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na jamana fanga mun bɛ yen ka se ka fanga senkɔrɔma cɛ o kɛra jateminɛlikɛla dɔw olu ka kumaw ye. Nigeria jamana kɔnɔna la maa camanba de bɛ yen nɔ olu u ta ka taa n'u ye kalanden maa 10 ɲɔngo kalan dɔ kɔnɔna la kalanso mun n'a bɛ Nigeria kɔrɔn fan fɛ nin n'a ɲɔngo sifinnaka cɛwale ninnu ka bali ka t'u cɛ ka taa n'u ye u caman ko nin wale cayalen don kosɛbɛ Nigeria jamana kɔnɔna la ka sanga ni juin kalo tile 29 in ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye marabolo ɲɛmaaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'a ɲini jamana bɛɛ lajɛlen ka fara u kan ni ko in mɛnna senna ten sa a ka kan fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kalandenw bɛ se ka lakisi jango kɔrɔn fanw fɛ kuma bɛɛ maa dɔw bɛ na maa mun ni kulu marifatigiw de don n'u dɔw tɛ bugunatigɛ u bɛ na ka sifinnaka ninnu ta a dɔw bɛ tila k'a fɔ k'u bɛ sifinnaka ninnu ka u falen ka kɛ nafolo de ye ko fo nin waati in na Nigeria ka fɛlɛ kolo girimanw de ta nin wale n'a ɲɔngɔw bɛ se ka dabila cogo min na. Detroit Dormuzi dayɛlɛlen a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ja mugujugu dɔw olu bɛ yen nɔ mugu minnu ni u kun bilala ka se ka yɔrɔ ka a minɛ ni maa tɛ a mugu bila cogo dɔn bawo bɛɛ lajɛlen kun kɛn bɛ k'i ka kɛta kɛ Amérique jamana Iran jamana bɛɛ kun kɛn bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ nin Detroit Dormuzi in k'a minɛ k'a k'u ta ye nin waati na n'a ma ye k'a fɔ ko sira in labilala mini minnu bɛ yen nɔ u kana na taa ka maaw ka batonw tiɲɛ ko fɛlɛw ka kɛ yaasa ka se ka o mugujugu ninnu labɔ o bɔli la jamanaw kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u k'u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw kɛ nka Iran jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ olu ni maa si tɛ jɛn ka mini bɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ de bɛ u ka mugujugu ninnu ka a bɔli fɛlɛw bɛɛ lajɛlen kɛ u kelen k'a fɔ k'u bɛna fara jamana wɛrɛ kan yaasa ka se ka kɔgɔji bolo in kɔgɔji kɔnɔna k'a bɛɛ lajɛlen larawuli k'a lajɛ jamɛ yɔrɔ min na k'a janw bɔ ko olu ni maa tɛ o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kelen m'u ka baaraw kɛ o kɛra u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw minisiri ale ka kɔrɔfɔw ye. An ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a ni ce Jani Sukanti la yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn.
cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ